lamɛnbagaw ani an filɛbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye juin kalo tile 20 san 2024 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Jani.ml FM ale sugandiri la k'aw to Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kibaruyaw k'olu di aw ma. Dɔgɔkun kelen min bɛ sigi sa n'o o ye numérique tɔgɔla dɔgɔkun ye. Ale tako filanan labɛnw bɛ senna. Ministre Alhamdu Ag Ilien ale ye ɲɛfɔli kɛ a ko ka baaraw bɛna taa sira minnu fɛ. Leloikaw fɛ bingali dɔ kɛra ye an da don la min ye MINUSMA ale ka tagali kuncɛli baaraw fana kalo tɔ tora kalo 6 ye min ye kalo 18 min dira a ko bɛna ban décembre kalo nata in na o kimɛli baaraw olu bɛ senna. Sikasokaw u bɛ labɛn na min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye Colonel Asimi Goita sibiri don a bɛ olu fɛ yen baaraba minnu kan ka kɛ o kɛnɛ ka an na olu da aw tulo kan. Eric Sékou Sel ko n'a ma ɲɛ ko ale gɛnna min ye an ka faso yɛrɛ ka kunnafoni gafe sa n'o ye lesɔr ye o ko k'a sera sa farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo an ka jamana kɔnɔ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko dɔ kɛra ten entraîneur kɔni bɛ gɛn cogo bɛ gɛn ten nka min ye farikolo ɲɛnajɛ ye kuma tɛ samata sɛgɛw ma nisɔndiya foyi o tɛ ka sɔrɔ a ko la. Farikolo ɲɛnajɛ musolakaw fɛ yen FIFA na ale diɲɛ seleke 4 ka farikolo ɲɛnajɛ tɔn ye ale bɛ jate min bɔ sa musolakaw fɛ ko minnu ye ndulati 10 ɲɛnama minnu bɛ musolakaw fɛ farafinna sa ko Mali b'o 10 kɔnɔna na. Allemagne ale y'a ka euro kɔni a bɛ k'i wasa don a la cogo min na a bɛ k'i wasa don a la ten. 8e de finale a kɛra jamana fɔlɔ ye min taara o la kunun ko Hongrie ale ye dugumasara cɛ 2-0. Croatie ale fana ni Albanie kun bɛ ɲɔgɔn na o banna 2-2 la. Écosse ni Suisse o banna 1-1 na. An b'a fɔ ɲɛna sa k'a fɔ ko min ye France kɔni ye ale bɛ k'i labɛn yaasa ka jouer sini nɔnɔ feerelaw tɛ a misi wɛrɛtigiw ha sɛ ni misi wɛrɛ o bɛ sɔn ka ja dɛ Hollandais a bɛ n'a fɔ olu yɛrɛ ka Hollande dege karamɔgɔw ka ndolatila kɔrɔ dɔ de ye Keman ni ma fili aha cɛ n kun bɛ se tibabaw la dɛ nin ye Magan hiji kuncɛra Amara ko ɲina Asie jamana mɔgɔw olu de cayara ni bɛɛ lajɛlen hiji la 20 sarala 100 sarala olu de cayara se fo 63 ma maa minnu bɔra Asie ka taa hiji la arabu yɛrɛ 100 sarala la u bɛ 23 la anw farafinnakaw anw ye 11 ana tila k'an da don la an ka cɛ n'o o ye Ibrahim Jawara ye tawafu laban min bɛ kɛ Alikaba la ale ye o baara kɛ an na o fana jaw olu yira aw la sɔgɔmada in na Jani.ml FM ale sanfɛla la. Amara ko ni ye mbili bɔlen ye ni ma masiri min ye tori masakɔrɔ fɛ o se tɛ a ye n bugɔra nsomaw ɲɛna o ti sama kun bɔ tuguni a y'a fɔ an ka dugulamaw ye ko ne kɛra fɛn ye i ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ de Amara wa maaninfin fɛn ni fitinin o fɛn ni fitinin n'i jɔra a la i sababu bɛ se ka kɛ a ye dɛ ko min ye kogo ni kungurunin o kan ɲi maa ni sigiɲɔgɔn cɛ ni kuma ni kungurunin ye adamadenw Ala ye kuma di olu ma ka baganw bali o la jabaru masa a ma fɛn da min ka kegu ni maaninfin ye Amara san min surula kunu n bɛ se k'a fɔ nin ye sanjiba fɔlɔ ye min surula Bamako nga a y'a yira an na k'a fɔ Bamako ma jɛ dɛ ne yɛrɛ ni selilaya wolow de bɛnna olu bɛ gudura kan ko f'u ka baari ta ne fɛ Amara ni ɲamangolonw bɛnna
ni jaralakaw fana bɛnna olu b'a fɛ ka t'u ka ɲaman bɛɛ lajɛlen bila sanji fɛ u ka taa n'a ye Amara Bamakɔ nɔgɔn bɛ n bɛ min f'i ye bi n'a hakɛto ɲini kɛ maa caman fɛ n bɛ segin ka hakɛto ɲini k'u fɛ kuma ye gasi ye kuma dɔw la nka n'a ma fɔ a ti faamu Amara n'i y'a mɛn u b'a fɔ ko Togoda u b'a fɔ Buguda u b'a fɔ Duguba a bɛɛ lajɛlen n'a kɔrɔ ni a kɛcogo de bɛ ɲɔgɔn na ni ne bɛ Togoda la yɔrɔ o yɔrɔ in jaa n bɛ se ka n ka banakɔtaga kɛ yen nka Duguba kɔnɔ banakɔtaga bɛ kɛ ɲɛgɛn de kɔnɔ Amara ni ne bɛ Togoda la ni n bɛ Buguda la n bɛ se ka n ka jalaminɛ kɛ yɔrɔ min ka di n ye nka Duguba kɔnɔna na ni k'i bɛ jalaminɛ kɛ fo ni yɔrɔ dɔ ɲini Amara Duguba Togoda Buguda kɛrɛfɛ dugu ni Tɔnɔmada dugu a sigikun ye mun ye sabula bɛɛ tɛ se ka Duguba sigi kun an kana da délégation spéciale ma dɛ an ka délégation mondiale wele tɔw bɛ sɔn sariya mun ma n'an m'o sigi an ka Duguba tɛ jɛ a bɛ digi maaw la bi dɛ nka bɛɛ sigiyɔrɔ tɛ Duguba ye dɛ Duguba tɛ bɛɛ dayirimɛ ɲini yɔrɔ ye mun kɛlen don ka Bamakɔ nɔgɔ bi a y'u to yen u bɛ u dayirimɛ ɲini a y'u to yen u ka nin sɔrɔ nin na katakata ni m'anw ka circulation na k'u bɛ k'u dayirimɛ ɲini moto taxi bɛ k'a dayirimɛ ɲini sirabanga feerela bɛ k'a dayirimɛ ɲini e ko ko o dugu ka jɛ o bɛ jɛ cogo di sariya min bɛ jɛ dugubaw la o tɛ se ka boli e fɛ yan maire mana na o tɛ se dugutigi mana na o tɛ se kafotigi mana na o tɛ se délégation spéciale mana na o tɛ se dugu yɛrɛ y'a yɛrɛ ɲɛda yira kunu bɛɛ la k'a yira k'a fɔ ko ale jɛlen tɛ ɲama minnu bɛ fɔse dingɛw kɔnɔ u ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma goudron sanfɛ Bamakɔ bi maa min tɛ ka cɛncɛn cɛ ka bɔ a ka soda la o ka dɔgɔ dɛ Amara an k'a dɔn ko Duguba tɛ bɛɛ sigiyɔrɔ ye an k'a dɔn ko Duguba tɛ dayirimɛ ɲini yɔrɔ ye Duguba n'a sariyaw de don ni Mali tɛ ne ma diɲɛ dugu si ye ko mɔgɔ bɛ taa miliyari don goudron na ka tila k'a di feerelikɛlaw ma diyadigi tɛ nin ya namasa feerela sɛfan feerela ji feerela moto taxi tigi mɔbili minnu bɛ yen ni maa tɛ tugutigi dɔw la olu ka auto gari mɔbili ko yɔrɔ nafɛn feere yɔrɔ yiriden feere yɔrɔ namasa feere yɔrɔ sɛ feere yɔrɔ k'a daminɛ Tour d'Afrique la fo Segu bɔda miliyari de donna a sira la a bɛ jɛ cogo di Duguba sigi sariya de bɛ boli a kan yan tɛ aw sigiyɔrɔ ye aw tɛ se ka sigi yan a tɛ bɛn a tɛ kɛ n'an ma taa o la ko an ye bɛɛ to yen bɛɛ ka n'i sigi don dɔ la Bamakɔ ne bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna nanzaraduguw ta ye k'u lajɛ u jama ka ca na an ta ye ala an ka farafinna dugu dɔw bɛ yen u jama ka ca ni Bamakɔ ta ye mun bɛ anw bolo kɛnɛ b'an bolo an fɛrɛlen don an man ca mun na an tɛ ka kun sariya de tɛ ka bato maire mana ɲininka ne tɛ se ka ninnu lawuli Bamakɔ bɔda sira bɛɛ kɛlen don autogare n'i bɔra k'i bɛ taa Tour d'Afrique tɛmɛ ka taga Senu sira la ka taa Banani don n'i bɔra Kati yɛrɛ bɔra yanni pɔsu cɛ i bɛ masaya segin Ala ma Kulukoro sira kɛrɛfɛ tɛ Segu sira ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen sariya minnu sigilen ko bɛɛ k'u bonya maa si ka sira t'a la faamaw yɛrɛ ka sira t'a la n'olu bɛ tɛmɛ sira bɛ labila olu ye cortège don olu tɛ degun ye Amara n'i ye anw ni maa tɔw dancɛ lajɛ anw ko an ka muɲu an ka sabali an ka ko to ɲɔgɔn ta la nka a bɛ na ni degun caman de ye ne bɛ misali surun d'i ma anw ka so Barilabugu dɔ nana an fɛ yen cɛkɔrɔba ye sigiyɔrɔ di a ma
ay tabalini c'est-à-dire bomoni woroni fenno awulu fere damna ni tabalini fitini o boray wiye bado ci amagana ayo basiri akrefe ayere nana yiriwa ay tabalini mboyi ka ke bitigi sharia dungo e ka soni siraba che 80 mètres de itaille o 80 mètres yamare no ga yiri de turu tabalini tigibe andana ya dam nan tabalini ay basura o surala ayake bitigi charbon me feradala aka mino me bladala ay gwafana faratuguni ale reka bitigi ninga o te 200 300 mètres e gutron sa fe ni betmo la baka tugudi atlara ka muso fana la na ka fara reka u bebe shi bitigi ngono u ka fe daini duguba sharia be soni ma ni eni fo ki ta fe iye tuabuye iye niye amara kinga dogo bi bamako kono ko maute ji wulu ji frika ta nyugonga dala parce que afora ko ji kele min nga teme moko ka sira fe o isanji ni ga wulu se ga so ibe wulu dinga se jagu ya sharia de bafo nga mo juwe me ko munu mo koloshi anyere dama be ka nyogon toro ni ye na ija yala bamako kimbe kono iba ye mo munu me duguma wulu ji de be bere ka wulu ji be ma sita fo nga dinga se nga ke kinkura fara kinkoro ka abetoli kunu sanji na no de o awle chegala no de gidronga olu de an kumbe suro county teme polisu tere gendarme te nganala yichi polisu te mindi ko wade ka de sabula soro do be na kasa tugudu ko fokata la harasi atibu no fede chef antoli kasa chesu kasa la ya goli tolile o kasa amara sira olu nyere je parfum si kanada na ija dibidoro nyini iga fon kadi ika kire la o kasa o tibla de na ya nja angana ni fembe ku ka ke ko ka bamako jea bamako sigi ka sharia mi duguba be sigi ni sharia mi no te ala aman shi beke ateje furata law min te be duguba kono ti bedi anda fe jamana do ni adogo kunkele uka ministry do aye sebeno labe kubna katakata ninto uka circulation na president ya ministry genga bo gouvernement adi a ministry genga bo gouvernement adi parce que muna abaga na neni sharia miye o sharia o tibe o tsega sigi senga olufe ma shite jeni oye o ka keni wati na kada koni akoroka sabula oluba donga fo mimbe uka jamana kono uka jamana ka nga sania tugumi fere munu sigilenu duguba kono ka nga ke tugumina baro ka nga ke tugumina miye duguba sania likoye aleni walia munu meta nyugon fe olubela jirin dantikele no jamana o kono nga an fe meru dugutigiu kintigiu kamalenkuntigiu abela jele nya seke koy jabara anga chefo nyogo mo yu sekere nga minye anga hine nywana karsaka sigia oni duguba titare aye jie duguba betaka jatemine jie kono sharia munumbe o duguba sigi sharia odi fɛn fɛn se ka kɛ diɲɛ duguba tɔ bɛɛ la a bɛɛ bɛ se ka kɛ Bamako mais mun y'a gɛlɛya karisa to yen a k'a sigi hali n'a b'a sigi gidɔrɔn kan i bɛ taa Bamako seli ɲɛkɔrɔla la Woninda Arayida Voxuda Legimda nin bɛɛ lajɛlen hali maaninfinw tɛ se ka don ka t'u sagoda minɛn san yɔrɔ bɛɛ kɛlen don a ye mɔgɔw to yen u k'u dayirimɛ ɲini dayirimɛ ɲini tɔ dɔ banabagatɔ bɛ maaw bolo sapeur pompier la kana n'a ye e kɛlen don ka sira yɛrɛ bɛɛ tigɛ o la yɔrɔ kɔni i ka dayirimɛ ɲini kɔni a bɛ degun lase misali la bi maa bɛ se ka min jateminɛ o ye k'a fɔ gouvernement
n'o ye furancɛla fanga in ye a bɛ ka gitɔrɔn dɔ dilan gitɔrɔn in dilanli a bɛ daminɛ Bamako Grand Hôtel ni maa minnu bɛ yen yɔrɔ dɔn ka taa se Kulukoro sira ma a kan ka kɛ sira fila ye a bɛ taa a bɛ segin baara daminɛli la u ye kɛnɛ bɔ n'i y'i jɔ k'a lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko ja feerefɛntigiw maa minnu bɛ gitɔrɔn kɛrɛfɛlaw la olu bɛɛ lajɛlen u sigilen don siraba de kan sira in baara daminɛli hukumu kɔnɔna na u ye maaw lawuli n'i ye kɛnɛ ye a bɛ k'i ɲɛna k'a fɔ ko o bɔlɔ in ko o tɛ bi nka an bɛ dugawu de kɛ n'a baara banna a kana kɛ viadigi ɲɔgɔn ye k'a dilan k'a di feerelikɛlaw ma olu kɔni sigi a kan taxi jɔyɔrɔ tɛ sɔrɔ mobili jɔyɔrɔ tɛ sɔrɔ sapeur pompier tɛ se ka tɛmɛ morgue tɛ se ka tɛmɛ foyi tɛ se ka kɛ an bɛ dugawu kɛ a kana k'o ɲɔgɔn ye sabula duguba sigikanw na maaw kan ka min jateminɛ o ye k'a dɔn k'a fɔ min ye duguba n'a sigikan don a n'a baarakɛkan don a n'a ko kɛcogo don maaw kan ka o de faamuya Amara ne bɛ délégation spéciale mɔgɔw fo ɲinan seli la voirie directeur Seguba a ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲamaw cɛ a ye ɲama minnu ye a y'olu cɛ délégation spéciale yɛrɛ nalen ni sisan cɛ a ye baaraba kɛ baara minnu bɛ se ka Bamako jɛya nka Bamako a ɲɛda min ye ɲɛda yɛrɛ ye o de fana filɛ délégation spéciale ɲɛkɔrɔ nin ye bi sɔgɔmada in na ni maa min bɔra Bamako n'i y'i ka dalala ye n'i y'i ka kinkɔnɔna ye n'i ye bɔlɔnw ye wa Zeyin fiɲɛ min wulila Amara a taara n'i ka fulakɛ ye o n'i y'a bɛna ne kari juru la k'i ka saga sogo a taara n'a ye n y'a fɔ fulakɛ ye n ko quelques jours après la fête ale y'o kɛ seli dugusajɛ filanan ye donc an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ɲɛmɔgɔw ye k'a fɔ dugudenw ye ko tiɲɛna dugubaw n'u sigikanw don togodaw n'u sigikanw don bugudaw n'u sigikanw don Amara ye diɲɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ ni yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ labɛn minnu kɛlen bɛnkan minnu sigilen baaraw kan ka kɛ cogo min n'a tɛ b'o sira fɛ an bɛ laɲini o laɲini an t'a sɔrɔ Bamako circulation ta i k'a lajɛ kɛ mototigi bɛ ɲini ka na caya ni mobilitigi ye bi u ka ca n'u ye yɛrɛ mais mun b'a tɔ bɛ compliqué parce que sariya mun bɛ sigi ko ka ko kɛ cogo min a tɛ kɛ ten ko ni pɔn filanan jɔra ko dɔ bɛ bɔ a la mais mɔgɔw bɛ ɲinɛ pɔn filanan bɛ jɔ sariya jumɛn bɛ ka kɛ ka pɔn fɔlɔ gérer pɔn filanan jɔra quartier Mali pɔn ko ni pɔn sabanan jɔra sisan ko ka taa pɔn naaninan jɔ Sebenikɔrɔ yan fan fɛ an k'an ka bɛnkanw timɛ dɔrɔn a fɔra ko ka min kɛ min tɛ bɛn an ka sɔn o ka kɛ yaasa jamana bɛ se ka cogo min na duguba kɔni bɛ se ka lafiya cogo min na n'o tɛ an bɛ min na nin ye n'Ala farala an kan ni délégation spéciale sera ka ɲɛ sɔrɔ a ka ko la parce que an k'o fana fɔ olu bɛ ka taa ni baara ye cogo min a taga cogo ka ɲi u bɛ ka fɛn minnu sigi sen kan ka mɔgɔw lawuli ka bɔ sirabaw la u bɛ ka kɛ ka ɲɛ polisilaka minnu b'u nɔfɛ u bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ nka an b'a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara a kan samiya in na u ka dɔ fara wulikajɔ kan an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u k'u dɛmɛ mobili t'u bolo ka se ka nɔgɔ cɛ ka bɔ dingɛw kɔnɔ dɛ Amara u kɔni y'a kuma fɔ anw ye ni maa mun b'a fɛ k'u dɛmɛ yaasa u ka se ka mobili sɔrɔ minɛn t'u bolo dɛ o fana ye débat ye n'i da donn'o la bi i bɛ Bamako ci sabula politique mɔgɔw de tun bɛ Bamako gérer n'i nana don la olu ka kɛlɛ ka ca nka délégation spéciale ale tɛ maa ka dulokikan sama ale nakun ye min ye ale bɛ fɛ k'o ɲɛnabɔ ni maa minnu bɛ se k'u dɛmɛ ni minɛnw ye i bɛ se ka taa mairie de district la i n'u bɛ kuma aw bɛ bɛnkan kɛ a bɛ mobiliw d'u ma cogo min na u bɛ se ka dugu jɛya cogo min na minɛn caman de t'u bolo fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogo min olu tɛ se k'a kɛ ten parce que jamana nafolo t'olu ta ye n'o tɛ minnu y'a kɛ u fana y'u se kɛ an bɛ dugawu kɛ an k'a dɔn k'a fɔ duguba a n'a sigikanw n'a sigi sariyaw don anw minnu bɛ bila a kunna an k'olu labato an k'a maaw la faamuya bɛɛ na yɔrɔ tɛ duguba ye duguba tɛ bɛɛ ka dayirimɛ ɲini yɔrɔ ye duguba tɛ se ka kɛ bɛɛ sigiyɔrɔ ye a sariyaw n'a fɔ e ni Ala cɛ
jɔn mi sɔn ka taa yɛlɛ kuluba ko k'e bɛ taa butiginin sigi kuluba sira la a jɔn mi sɔn ka taa kuluba kɛrɛfɛlanin na conseil économique ni fɛn ni ɲɔgɔn cɛ ko komi ko ka ɲi se ka taa sanusi feere yɔrɔ sigi yen n'o ma kɛ mun n'o bɛ kɛ bɔlɔn kɔnɔ sariya min bɛ yen o sariya kelen de kan ka na kɔsa in na e m'a ye u ye jardin zoologique da min bɛ fɛn na u y'a tugu ko bɛɛ ka taa don kɔfɛ da fɛ parce que jamana ɲɛmɔgɔ y'a ye k'a fɔ accident cayara denmisɛnnin caman bɛ ka to a ko la donc an b'a ɲini u fɛ anw fana dugudenw an ka sɔn dugudenya ma an ka sɔn dugudenya ma dugudenya min n'an b'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen e b'a fɔ sisan k'e peresele k'e bɛ taa dugu kɔnɔ munna i tɛ se ka taa voilà jɔn ye embouteillage kɛlɛ n ko e yɛrɛ de don e bɛ fɛ ka se 7 heures i ka baarakɛyɔrɔ e bɛ i ka mobili ta ka bɔ i ka so 7 heures k'e bɛ taa se 7 heures e bɛ se 7 heures cogo di n'e bɔra 6 heures i bɛ se i ka baarakɛyɔrɔ 7 heures nka 7 heures selen e bɛ bɔ i ka so denmisɛnninw de ye n bila arrêté la madame mana ka parili daminɛ ale tɛ tila n ko bɛɛ bɛ labɛn de o bɛɛ ye éducation de ye an b'a an bɛ segin ka na kunnafoni na k'i yɛrɛ fo ja i fana bɛ se technicien fana i ye électricien fana n kun t'o kalama an n'o fara i jamu kan bi sabula jamu ye kɛwale de ye ala k'a ɲɛ ka d'an ma ko sikasokaw olu bɛ labɛn na min ye nin kɔni nin tɛ miyankaw kɛtɔ ye ka sinafɔ kɛtɔ ye ka miyanka kɛ bisimila sa wa ayiwa kulejakaw aw na wuli ka taa zen kɔni ka taa balimakɛ kunbɛn sika ka so dɛ ko Asimi Goyita ni ala sɔnna a ma a kan ka taa sikasokaw fɛ yen Sikaso sanayɛlɛ kalanso min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko université o kabakuru fɔlɔ a kan ka t'o da n'o bɔra yen Sikaso ndulati kɛnɛ n'o o ye stade Babemba ye Babemba Traoré o dilanna k'o la kurakuraya a kan ka o kurunbɔ karili kɛ gitɔrɔn minnu bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Sikaso échangeur a n'a viaduc a kan ka t'o fana kurunbɔ karili kɛ jamanakuntigi ko ani maa caman de bɛna taa ɲɔgɔn fɛ nin ko in na minisiri minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛ nin na min ye commissaire à la sécurité alimentaire ye k'o fana ka balodi min bɛ kɛ san kɔnɔ a kan k'o balodi fana kɛ san o san i b'a dɔn commissaire à la sécurité alimentaire ale bɛ Mali faaba dɔ ta a ye Mopti kɛ faransɛla fanga nalen u ye Mopti kɛ Asimi yɛrɛ de tun bɛ yen fana u bɔra Mopti u taara Segu u bɔra Segu salo u tun bɛ Ɲoro ɲinan k'u bɛ taa Sikaso o fana balodi o bɛ kɛ yaasa maaw ka balo mara ye b'a dɔn ni samiya bɛna na se sisan suman ma mɔ yanni suman ka mɔ balo in bɛ di a ka se ka kɛ k'o baara kɛ ministre à la sécurité alimentaire Redouane Ag Ali ale de b'o ko kunna donc ale fana ka balo di o fana baaraw kan ka kɛ yen donc baara belebeleba 4 don Sikaso université o kabakuru fɔlɔ dali sécurité alimentaire ka balo di o kun fɔlɔ kɛli ka camion ta ka balo k'a kɔnɔ k'a di gouverneur ma o kan ka kɛ Babemba tɔgɔla dulati terrain k'o la kurakuraya o min jɔra CAN 2002 hukumu kɔnɔna na o baaraw ko olu banna sira min bɛ yen ni Sikasokaw yɛrɛ b'a fɔ ma ko n bɛ taa échangeur fɛ échangeur a na kurubokari sen yen hali n'a y'a sɔrɔ a labilalen don président ani CNT maaw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ nin ko in na gouvernement maaw bɛ taa min ye calatigɛ jɛkulu minnu bɛ yen Sikasokaw yɛrɛ ka tɔn minnu bɛ Bamakɔ yan ka taa se Sikasokaw minnu bɛ Bobo Sikasokaw minnu bɛ Kɔnɔwarikaw fɛ yen Amara nin ye jamako ye dɛ ko ninnu bɛɛ de kɔni labɛnnen don sa ka jamanakuntigi ale kunbɛn Sikasokaw fɛ sibiri nata nin kalo in tile 22 anw ɲɛna an tulo kɛnɛ kan o ye Falaye Keyita ye n'Ala sɔnna ma ale n'u bɛna taa ɲɔgɔn fɛ Amara nin de kama anw ka santa bɔra a ma parce que ministre min bɛ sɛnɛko kunna nin tɛ se ka k'ale kɔ donc ale fana kun kan anw n'ale kun kan ka baara kɛ san sibiri ani kari donc a ko k'a bila dɔgɔkun wɛrɛ la an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna sa k'a fɔ ko office de moyen banni ale ka baara min tun kan ka taa kɛ sangaw fɛ yen a bilara juma nata in na ale ni sibiri ko n'Ala sɔnna a ma an na ye o kɛnɛ kan ye an ye layidu d'u ma an kun y'an labɛn ka ban dɛ an kun labɛnnen don nka u y'an wele surɔ min ye directeur ye n'o ye Isa Kante
ko in bɔra dɔgɔkɔrɔ ko ministre ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko yaasa ale yɛrɛ ko ka se ka kɛ a ɲɛna amara n'an bɔra yen min ye farafina jamana saba minnu faralen ɲɔgɔn kan bi Mali ale ni Burkina ni Niger farajɛw n'o ye nanzaralakaw ye u y'u ka tiribo a bɛ fɔ min ma ko communication u y'a bila en marche u y'a sigi sen kan laɲini ye mun ye ka kunnafoni kirikara caman di ka Burkina jamanadenw k'olu dusu bɔ k'u wuli k'u kɛ u ka furancɛla fanga ɲɛmaa kan mugukisɛ min bɔra Burkina faama sigiyɔrɔ la ka taa yɛrɛ sɔrɔ u ka radio Mali kɔnɔna na kabi o kɛra nanzaraw y'o kɛ sugu ye k'o kɛ jago ye k'o ta k'o mamu k'o dilan k'o ɲɛ ko conseil des ministres don ko dɔw nana ka na Ibrahim Traoré cɛ ka taa n'a ye k'u y'a minɛ ko surasi dɔw bɔra Mali la yan bi olu bɛ ka taa u dɛmɛ ani Irisilakaw k'olu bɛ ka taa Ibrahim dɛmɛ k'a ka palais sécuriser kuma kalantan u bɛ maa dɔw bɔ olu ye Burkina surasiw ye olu bɛ kuma dɔw kala k'a fɔ ko bi ko fanga tɛ Ibrahim bolo tuguni fanga t'u bolo amara ni n'an ka maa minnu bolilen don ka t'u da sisi bɛɛ ye kelen ne ye min fɔ kunu n bɛ segin o de kan da marafa o de baara bɛ sen na bi ani kunnafoni di ni jamana saba in ɲɛmɔgɔw b'a faamu u k'a dɔn k'a fɔ ko o de bɛ sen na kunnafoni sanuman jɛlen minnu b'a ɲini k'a baara kɛ u k'u hakili to olu la amara n delila ka nin f'i ɲɛna n bɛ segin a kan maa minnu ye nanzaraw ka lamɔdenya kɛ kunnafoni di la n'u ko bi ko farafina ka d'u ye u k'u kɔlɔsi olu fana na an kɔni bɛ min f'u ye foyi tɛ Burkina ni hɛrɛ tɛ coup d'état tɛ yen Ibrahim de b'a ka fanga la a bɛ k'a ka baara kɛ a ka ministre bɔra kunu n'o ye an yɛrɛ terikɛ ye parce que ale fana ye journaliste de ye Ritamba Jean Emmanuel an n'a ye Facebook ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ani papa awɔ an terikɛ de don awɔ n'anw kun ma taa ale fana kun tɛ sɛ dun koyi ɔhɔ an k'o fɔ bi a kɔni an ye ministre ye bi donc an dɔgɔnin yɛrɛ don parce que an ka petitinin don il est de 82 yɔrɔ kɔni y'anw dɔgɔnin ye ani aso ninnu don cɛ anw kɔni tɛ donc Burkina bi u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ nin waleya in kɛlen u y'a fɔ sisan u bɛna kunnafonidilaw ɲini u ka dugu bɛɛ minnu bɛ bɔlɔlɔ kan o minnu bɛ radio privéw la o minnu bɛ sɛbɛnni kɛ o u bɛna n'a lajɛ k'u don ba la ka baara yɛrɛ kɛ n'u ye baara min na u bɛ se ka fasodenw kunnafoni tiɲɛ kan u kana mɔgɔ ta tɛ fɔ dɛ tiɲɛ k'o fɔ mɔgɔw ye nka jɔn ko ala selidon bin taara kɛ Burkinakaw ka surasiw kan caman ni tora a la dɔw minɛna nka o ye kɛlɛ n'a kɛcogo ye don dɔ ka di la don dɔ a tun bɛ k'an yɛrɛ fɛ yan a ma ban yɛrɛ fana c'est vrai bi Mali kɛlen don ka min kɛ o ye stratégie min don aw bɛ yɔrɔ min anw ka maaw bɛ yen aw taara yɔrɔ a y'aw munumunu cogo cogo an ka mɔgɔw bɛ yen wa bi ni ye armée ka bololafɛn kelen ta a b'a yira i bɛ yɔrɔ min armée malienne a bololafɛn kelen pe n'i y'a ta n'i taara n'a yɔrɔ a bɛ don i bɛ fa min donc bi baara min bɛ sen na jamana saba in u bɛna wuli ka jɔ kɛ kurakura ye tuguni parce que nin waleya minnu kɛra Burkina la tan a laɲiniba tun ye min ye mɔsiw dusu ka bɔ ka wuli ka kɛ u ka fanga kan nka an bɛ Ala barikada kɔnɔna na yen Burkina mɔgɔw y'a faamu bɔlɔlɔ siraw fɛ ja minnu bɛ bɔ ne bɛ tilen k'o fɔ aw ye n'a y'a lajɛ a y'aw ɲɛma jɔ aw ka ja ninnu lajɛ ni ja yɛrɛ bɛ ka yɛlɛ ɲɔgɔn kan i yɛrɛ b'a faamu ko min ye tiɲɛ ani min tɛ tiɲɛ ye n'i y'a ye i b'a faamu et puis ni kunnafoni ɲumanw ni fɛnw bɛ yen u yɛrɛ kan ka dɔn nka fɛn dɔ b'anw fɛ yan amara a bɛ n'a fɔ an ka cɛkɔrɔba ye min fɔ an ɲɛna c'est à dire nanzara kunnafonidila ninnu u kɛlen don k'an ka farafin jamanadenw ja min na ja ta quoi c'est à dire n'olu ye min fɔ u b'o minɛ ni kolo ye ka tɛmɛ hali jamana kunnafonidilaw kan sɔgɔmada in na n natɔ n bɛ k'a mɛn radio so dɔ la Magangaw ye papier bɔ kunu ko maa 900 tora hiji la n bɛ k'a mɛn kɔka radio so la ko maa 1000 ni kɔ maa 2000 kɔrɔ ne ko n ko hiji kɛra 2 ye sa dɛ donc an b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ ko in sera a bɔra Moriba Yasa dɔ na sa koyi
abasara cɛ jɔyɔrɔ de la sisan u ka kunnafoni fɛɛrɛw sigi sen kan Burkina bɛ ka sira min ta nin ye o ka ɲi kosɛbɛ sabula nin y'a to olu ye ko caman faamuya quoi maa naani o de nin tora bingani dɔ senfɛ maa kelen o joginna bingali in kɛra leloikaw fɛ yen Bura ale commune kɔnɔna na Ansongo min ye maa minnu ye sa n'olu kɔni nin ko in kɛra olu sata ye jɛgɛ mɔnaw don nin waati na ba bɛ ka yɛlɛ cogo min u taara bi olu fana kan min ye dugudenw ye o kɔni y'a yira k'a fɔ ko avril kalo tɛmɛnen k'u ye nin ɲɔgɔnna fana kɛ ko maa caman ni tora la danganda la Ansongokaw fɛ yen jɛgɛ min bɛ bɔ Ansongo a tɛ bɔ Gao fansi ale de ye jɛgɛ faaba ye donc fɛɛrɛ ka tigɛ u ka se k'u ka baara kɛ min ye MINUSMA ka baara ye n'an b'a fɔ o ma ko phase de liquidation ale ko k'an ka kuncɛ décembre kalo nata ye tile 31 o la sa min ye an ka jamana wolomasiri tabaw ye jɛkulu min kun sigira ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni Nations Unies mɔgɔw bɛ a la olu y'a yira k'a fɔ sa ko baara kɔni kun daminɛna janvier kalo tɛmɛnen min ye décembre kalo ye ko k'an ka k'a kuncɛli ye pewu MINUSMA ka minɛn fɛn fɛn bɛ yan u k'a bɛɛ cɛ ka taa pewu u ka baara ka ban u y'o kimɛli baaraw kɛ ni Ala sɔnna ma wula fɛ an n'an da don k'ale fɛsɛfɛsɛ sɛnɛko ta nasira la sa min ye confédération mun sigilen don kɔɔriko kunna olu ɲɛmaaw tun bɛ Asimi fɛ yen juma tɛmɛnen min ye baaraba dɔ ye u ni ministre Lasine Damele tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u y'a yira k'a fɔ sa ko u kɔni nana ka na u ka bureau kura o yira jamanakuntigi la Yakuba Traoré ale yɛrɛ kɔni kɛra ɲɛmaa ye o ko la ka na ɲɛfɔli kɛ sa fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ tigɛ kɔɔri sɛnɛko ɲuman bɛ se ka kɛ farafinna cogo min Mali ye jɔyɔrɔba min sɔrɔ nin ko ninnu na u y'olu bɛɛ lajɛlen ta tigɛ min ye Sanusi Buna Sila ye ni ale APCAM ɲɛmaa ye ale fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan ko ni Ala sɔnna a ma baaraba minnu kan ka kɛ degun minnu bɛ u la u y'a bɛɛ lajɛlen kɔni da jamanakuntigi ale tulo kan a bɛ se k'u dɛmɛ cogo min dɛmɛna la yaasa kɔɔri ko gɛlɛya degun bɛ se ka bɔ a la cogo min bɔlɔlɔ sira kan sa jɛrɛ min bɛ kɛ san o san an fɛ yan n'a bɛ fɔ a ma ko dɔgɔkun di numérique ale ta ko filanan baaraw o kurumo karili o ɲɛfɔli baaraw kɛra ministre min bɛ n'o ye anw yɛrɛ ka ministre ba in ye sa n'o ye Alhamdu Agi Iliyɛni ye ale bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ kan ale ni jamana marabolo olu bɛ se ka yiriwa cogo min ni bɔlɔlɔ sira ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye ko ɲinan ta kɔni ko a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya talen no ka di jamanakuntigi ma n'o ye colonel Asimi Goyita ye juin kalo in o tile 20 o tɛ tarata nata ye sa wa tile 25 ka taa bila tile 27 la ko baara kan ka kɛ CICB la ministre y'a yira k'a fɔ sa ko a kɔni bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu kɔni b'a fɛ ka maa minnu tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan ni ka se ka na ale lamɛn yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min Alhamdu Agi Iliyɛni baaraba minnu kan ka kɛ dɔgɔkun kelen numérique in kɔnɔna na sa a y'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ maaw ye ko in kan ka kɛ cogo min a y'a yira k'a fɔ ko ɲinan ta jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye sifinnakaw ye olu ye bolodiɲɔgɔnma minnu kɛ don tɛmɛnenw na yaasa ka se ka yiriwali ni cɛsiriw kɛ min ye cybercriminalité kow ye ka taa se marabolo kɔnɔna ma yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na bɔlɔlɔ sanfɛ olu ka se k'u ka baaraw kɛ k'olu baara minnu kɛra sa k'u bɛna olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ yira yaasa min ye digital ye n'o o yɛrɛ bɔlɔlɔ sanfɛ baara ɲumanw ye olu bɛ se ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye cogo min ministre y'a yira k'a fɔ ko min ye nin baara in ye k'a kan ka na ni yiriwali ye an ka sigidaw la a kan ka na ni yiriwali ye an ka dugudaw la a kan ka na ni yiriwali ye an ka togodaw la Amara ne k'u ka nin de kɛ k'i sigi ten k'e ye ministre ye e t'e bu i nɔ na papaga o ma ɲi dɛ a ko dɔgɔkun in kɔnɔna na u ye Niger wele Niger kana sifin minnu ma anw fɛ yan n'olu bɛ kabako kɛ bɔlɔlɔ kan Niger fana ka na n'a taw ye Burkina ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna ka na anw ka nin ɲinanta in lajɛ ko sabula k'a bɛna kɛ fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min denmisɛnnin minnu bɛ yen bi ni olu ye baarabaw kɛ ka se ka olu yira maaw la nin ko in sira fɛ ministre ko a b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fana ko maa minnu tun bɛ yen n'olu tun ye carte de presse nationale ɲini n'u y'a sɔrɔ ko a bɛna olu yira maaw la kɛnɛ in kan k'olu ka carte d'u ma ko yaasa tɔw ka se k'a sɔrɔ cogo ɲuman kan u y'o fana falen sisan koyi ale fana tɛ sɔrɔ tuguni ko marabaatiga Alhamdu Agi Iliyɛni ale ka secrétaire général n'o ye Alkedi Amar Touré ye ale ni directeur national de l'économie numérique Abdul Kader Ki ka taa fara min ye maa mafalen minnu tun bɛ yen olu ye dɔ fara ministre ka kuma kan ko sabula ko min ye fɛɛrɛ in ye n'ale sigira sa ko b'a to sifinnakaw
maaw bɛ maa minnu ye yɔli la minnu kɛlen no bolo kɔfɛ fɛn ye u bɛɛ lajɛlen n'u bolo da u dayirimɛ ɲini yɔrɔ sɔrɔ yaasa fana min ye baaraba minnu bɛ olu bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la ko min ye Eric Sékou Sɛli ye ale ye Mali dege karamɔgɔ 29nan de ye min gɛnna l'essor ko Eric Sékou Sɛli gɛnni k'o ye ko dɔ latigɛlen Mali yɛrɛ ka ɲɛnamaya farikolo ɲɛnajɛ ndolati ko la ko nka ko minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna k'a sera u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la yɛlɛmali minnu ni jamanadenw b'a ɲini u ka taa o sira fɛ u ka bɔ yɛrɛko la u ka bɔ maako la u k'a kɛ fasoko ye l'essor ko n'i ye entraîneur tɛmɛnenw lajɛ k'anw ka championnat lajɛ k'an ka denmisɛnninw lajɛ min ye denmisɛnnin minnu bɛ ndolati kin kɔnɔnaw ni kare kɔnɔnaw la yan k'olu to yen u tɛ don ba la u tɛ ta foyi tɛ kɛ u ye ka tila ka n'a ye ko anw de bɛ kɛ yɔli la joueurs nɔfɛ diɲɛ fɛ k'o ti bɛn ko fɛn fila kɔni don yalama anw bɛna to ta namugula suguya la maaw bolo wa ko falen kan ka kɛ Eric Sékou Sɛli taali k'o t'a bɛɛ ye koyi ko kimɛli tɔ bɛ yen farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ labɛnnen don an ka jamana kɔnɔ cogo min farikolo ɲɛnajɛ bɛ cogo min na bi balontan bɛ maaw ni kan cogo min ko a sera sa yɛlɛmaba yɛrɛ sa u ka don ko in na l'essor an ye nin cɛ ka bɔ ale kɔnɔ FIFA ale bɛ ɲɔgɔn dan min kɛ muso balontannaw la sa ko 10 minnu bɛ yen n'olu ɲɔgɔn tɛ farafinna kɔnɔna na k'an ka jamana n'o ye Mali ye k'an ye 9nan ye o la ko n'i y'a jateminɛ sa ko jamana 81 olu de kɔni bɛ yen Nigeria ko ale de bɛ musow bɛɛ lajɛlen sanfɛ Afrique du Sud daw kan ka Maroc daw kan ko n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ sa ko Espagne kɔni ko o de bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ ale bɛ France ɲɛ ani Angleterre k'an ka musow jɔyɔrɔ ɲɛna nin na kosɛbɛ min ye Euro ye ale deuxième journée baaraw daminɛna kunungo Allemagne ale ye se sɔrɔ Hongrie kan 2-0 Écosse ale ni Suisse o kɛra 1-1 ye Albanie ni Croatie o kɛra 2-2 ye ko ni Ala sɔnna a ma ko min kɔni bɛ se ka fɔ jamana fɔlɔ min y'a ka papier sɔrɔ ka taa 8e de finale la sa ko ye Allemagne ye Allemagne ko ale ni Suisse de kan ka bɛn u ka jɛkulu la Suisse ye 2nan ye kuru 4 m'a bolo k'Allemagne fɛ yen ko makari tɛ yen dɛ ko ni u ma Suisse ba dɛbɛ dasi ko ni Suisse taar'o sɔrɔ ɲɛfɛ k'a bɛ sɔn ka mɔnɛ kari la dɛ ko Allemagne ka balontan jate o de ye ko maa tɛ to u tɛ makari u tɛ tamaki n'u y'i sɔrɔ n'u bɛ se ka 100 du la k'u bɛ 100 du la dɛ ko Suisse kɔni de kɔni ka surun qualifier la n'a ka kuru 4 ye tɔ ninnu ye kuru 1-1 ye ko nka k'a ni Allemagne de bɛnna o jɔrɔ de b'a la kuma tɛ Allemagne ko jɔrɔ de b'a la nka ko Allemagne bɛ se fana k'a ka bande touche mɔgɔw la jouer ka Toni Kroos ninnu k'olu bila kɛrɛfɛ Toni Kroos yɛrɛ ko u ni hakilina min nana nin Coupe d'Europe in na k'u hakilina bɛ ka lafiya kosɛbɛ ko sabula ko depuis u ye ndolati fɔlɔ se sɔrɔ ko ye mɔgɔw ni kura fiyɛ u la ko wa ko bi ko maaw bɛ mun fɔ furugu kunna Allemagne équipe la k'o tɛ yen tuguni koyi olu bolo dilen don ɲɔgɔn ma olu bɛ ka baara kɛ Coupe d'Europe sini i ka maaw bɛ jouer cɛ nungolo kari la koyi ja nungari b'a la san 8 ye nin k'a kun a kun tɛ wula fɛ mais joueur min n'a y'o fɛ ko mɔgɔ ninnu ka joueur autre joueur ko a yɛrɛ de bagara cɛ ma koyi ko sinon ko cɛ ma s'a ma nka kunu u ye a bɔ entraînement na mana siri don n'a nungolo sanfɛla la n'o ye Mbappé Faransi jalatigi tɛ yan ko u bɛ dugawu kɛ sa n'a kɔni sera ka jouer sini o don nka o ni misi wɛrɛ tigiw de bɛ ɲɔgɔn na dɛ Hollande o fana ye ndolata ɲumanba ye dɛ olu fana tɛ sɔn dɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka o jira an na Makangaw fɛ yen Amara Hiji e ko ale ma s'a kunfori yɔrɔ la ko ɲinan Hiji maa 900 o de ni tora a la Amara o cayara dɛ ko min ye waleya in kɔni ye an ka malidenw min ye maliden minnu tun bɛ a ko kɛnɛ kan ko 2 de tora a la fɔlɔ kunnafoniw la nka min ye gouvernement ka maa minnu bɛ yen olu ma o kimɛli kɛ fɔlɔ baara minnu b'u bolo u ma o kimɛli kɛ k'o yira maaw la ka a fɔ a ko bɛ cogo min na nin waati in na nka hakilisigi kɔni ye min ye o ye k'a fɔ Hiji n'i y'a ta k'a lajɛ bakuruba la k'a kɛcogo ɲɛna maa 1,000,000 maa 1,833,834 o de tun bɛ kɛnɛ kan ye musow kun ye cɛw kun ye 900,000
biduru ni segin kɛmɛ ani bisaba ani wolonfila ye musow kun ye ba kɛmɛ segin bi wolonfila ani duuru ani mugan ani wolonfila ye ko n'i y'a ta k'a jateminɛ sa arabu jamanaw kɛmɛ kɛmɛ saradala mugan ani fila ani buruburu saba min ye azi jamanaw ye 63 buruburu ani saba min ye farafina jamanaw ye 11 buruburu saba Europe ni Amérique ni Australie nunu faralen ɲɔgɔn kan kɛmɛ kɛmɛ saradala olu tun ye saba ye buruburu fila ko wa ko avion minnu bɛ yen no olu sera sa o ye avion miliyɔn 1 ba kɛmɛ duuru bi naani ani wɔɔrɔ kɛmɛ saba ani bi naani ni duuru ko o pankuru de sera ye dolumafɛnw na sa ba bi wɔɔrɔ kɛmɛ fila ani bi duuru ni kelen o de kɔni kun olu ye sira ta minnu sera ka taa ye bato la sa ba kɛmɛ segin ba kɛmɛ naani kɛmɛ wolonfila ani tan ani naani olu de taara kurun fɛ ko hiji yɛrɛ kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra tancogo la nka halisa an ka maaw bɛ yen u taara tawafu de tɛ an t'a la n'an sera ka Ibrahim Jawara sɔrɔ ale min bɛ kɛnɛ ka ye ka se ka kibaruyaw di maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na baara minnu kɛra. Assalamu alaikum alhamdulillah rabbil alamin an balimaw aw ka dɔn k'a fɔ mina sigi nin y'o bannen an seginna ka na Maka ni waati in na bi tarata duyaba in na seliba kalo tile 12 o ye Saudiya ka jate ye mardi an bɔra mina sigi banna an seginna ka na Maka ni waati in na an bɛ k'an kunda alikaba kan ka taa mun kɛ an ko ma ko tawaful ifada ale hiji tawafu de alhamdulillah rabbil alamin ale ko bɛ iji kɔnɔ wajibi do ijiden ka kɛ o kuma an bɔlen kɔfɛ min na an bɛ taa tawaful ifada kɛ ni dɔw k'a ma k'a fɔ ko iji tawafu an balima silamɛw o kuma Mali ka ijidenw gouvernement ka ijidenw an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔ nin waati in na ka taa tawaful ifada kɛ mina sigi bannen kɔfɛ alhamdulillah rabbil alamin an balima silamɛw déléguéw n'o ye commission religieuse mɔgɔw ye a ɲɛmɔgɔba docteur Ousmane Solou Traoré an b'a fo ni ka waliman dɔn a ye mɔgɔw labɛn mardi diyaba in na ka mɔgɔw labɛn mɔgɔ 300 mɔgɔ 400 ka déléguéw bila u ɲɛfɛ n'o ye karamɔgɔw ye ka ejidenw sɛnsɛn dɔɔni dɔɔni ka bɔ an ka hôtel la k'an kunda ka na alikaba la tawaful ifada an bɛna ka na kɛ o mana ban sa an bɛ taa sa'ayu kɛ n'o ye ka taa Safa ani Marwa alhamdulillah rabbil alamin an bɛ taa o boli o ye hiji jɔsenba ye an balima silamɛw nin waati in na an bɛna k'o de kɛ inshallah o kuma an bɛ dugawu kɛ hiji baara b'a la ka nɔgɔya dɔɔni an balima silamɛw tawafu ale ye 3 de ye hiji kɔnɔ an bɛ min kɛ 3 don ka taa alikaba munumunu siɲɛ 3 de don a fɔlɔ an bɔlen kɔfɛ Madina ka na an ye fɔlɔ kɛ o ye Umura ta ye Umura ta an taara ni ka t'o kɛ o bannen kɔfɛ tawafu min bɛ tugu o la o ye tawaful ifada ye o ye 2nan ye an filɛ ka t'o kɛ nin waati in na o de iji tawafu ye an balimaw ale ye wajibi de iji kɔnɔ n'o banna tawafu 3nan ou bien tawafu daji au revoir ka taa yafa ɲini alikaba ye alhamdulillah rabbil alamin o kuma o fana bɛ kɛ an bɛ sɔrɔ ka taa nka o tɛmɛnen kɔfɛ an balimaw maa dɔw bɛ tawafu caman kɛ o ye Umura de dɔw bɛ na u bɛ Umura k'u fa ye u b'a k'u baw ye u b'a k'u somɔgɔw ye o tawafu ka ca kosɛbɛ alhamdulillah rabbil alamin o kuma an bɛ dugawu kɛ baara min n'a b'a kɛ Saudiya la Ala k'a minɛ Mali Ala k'a sabati Mali Ala k'a banban Mali Ala k'a jidi alhamdulillah an balima silamɛw ni an selen alikaba la nin waati in na an sera alikaba la nin y'a donda ye nin waati in na tawaful ifada an ka hiji tawafu an bɛna kɛ nin waati in na alhamdulillah Mali hijidenw filɛ nin ye u jɔlen filɛ nin ye alikaba donda la u bɛ ka awduw kɔnɔ ka daga polisiw bɛ yan nɔ u bɛ mɔgɔw jɔ an ka na ka awduw di an ka mɔgɔw ma u ka se ka don an balimaw maa caman filɛ u bɛ ka tɔgɔma ka don u yɛrɛ ma ten tɔ mais an ka maliyɛnw an ka gidiw an ka déléguéw u ma sɔn u ma u b'u jɔ fɔlɔ de alikaba da la fo polisiw ka awduw d'u ma waati min na k'a fɔ a ye don ni mɔgɔw ye u tɛ risiki ta alhamdulillah rabbil alamin an b'u fo la k'u waliman dɔn docteur Ousmane Solou Traoré n'a ka jama aw ni cɛw ni bagaji ni an ye alikaba da yɛrɛ la Maka ni waati la an ka mɔgɔw jɔlen filɛ nin ye u ma sɔn ka don fɔlɔ fo polisiw ka awduw d'u ma k'a fɔ a ye don ni jama ye ka da ka jamako don c'est une responsabilité diinɛ minisiri docteur Mahamadou Kone a ye nin de fɔ an ye Bamako a ka ministère la a ko n'an taara an ka sariya labato an ka na sɔn Saudiya jamana ka sariya an ka sɔn k'a violer n'a ka di an ye sisan nɔ an bɛ jama bɛɛ labila ka don jama la danger b'a la mais u y'u jɔ ni mɔgɔw ye alikaba donda la ka awduw kɔnɔ awduw mana bɔ waati min na ka s'u ma o waati na u bɛ sɔrɔ ka jama la don ka don alikaba kɔnɔ alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah
an balima alhamdulillah alkaba filɛ nin ye an balimaw alkaba filɛ nin ye nin y'an selen alkaba la Allahu akbar nin ye koba ye an balima silamɛw nin ye koba ye tawaful ifada iji tawafu nin waati in na an bɛna kɛ nin waati in na an balima silamɛw alhamdulillah an b'aw fo ka walimadɔ nin waati in na diinɛ minisiri Dr Mahamadu Kɔnɛ k'an bɛ alkaba la nin waati in na alhamdulillah an bɛ dugawu k'a ye an ka jamana faamaw an ka transition ɲɛmɔgɔw an bɛ alkaba la alkaba ye yɔrɔba ye an bɛ dugawu k'u ye bi iji tawafu ya rabbi ala ka Mali sabati ala ka Mali banba ala ka Mali jidi an ka ɲɛmaaba Kolonɛli Asimi Goyita an bɛ alkaba la yan nɔ alkaba ye yɔrɔ barikama ye an bɛ dugawu k'i ye kolonɛli bɛɛ an ka gouvernement mɔgɔw ala ka Mali sabati Mali gɛlɛya ala k'a ban bijahi hazihi alkaaba bijahi hazal bait nin suba in bonya kosɔn ka Mali gɛlɛya bɛɛ ban yani san wɛrɛ iji cɛ a se bɛ ala ye o tuma nin waati na tawaful ifada an bɛna daminɛ nin waati iji tawafu n'o banna an bɛ taa ka taa sa'ayu la a sofa bayna sofa wal marwa mɔgɔw sɛgɛnnen bɛ nka n'i ye alkaba ye i ka sɛgɛn bɛ ban Allahu akbar nin ye soba de ye nin soba in bonya kosɔn ala k'an kisi ala ka jamana sabati Mali gɛlɛya ala k'a ban k'a daminɛ Kayi fo Kidal ala k'a bɛɛ ban ka jamana diya k'an kisi an juguw tɔɔrɔ ma ya rabbi maa minnu ŋaniya man ɲi ala ka doni daw kunna cogoya min na o ka ɲina Mali kɔ maa o maa de bɛ k'i tɛ Mali ka taa ɲɛfɛ ala k'i bɔ an kunna maa minnu b'an ka taa ɲɛfɛ ala k'u sabati ala k'u jidi ala k'u banba ya rabbi bijahi hazal bait nin soba in bonya kosɔn ya rabbi an b'aw fo ni ka walimadɔ kuma nin waati na tawafu an bɛna a baara daminɛ inshallah nin y'an selen ye a daminɛ yɔrɔ la inshallah an sɔn diɲɛ hɛrɛ la an tigi ala an sɔn lahara hɛrɛ dɔ an tigi ala kan junu tawafu bi daminɛ hajaru aswadu de la a kini yan fan fɛ i b'a sɔrɔ lumière verte bɛ yen nɔ o lumière verte n'i sera ma i b'i bolo ɲɛsin hajaru aswadu ma i b'a fɔ bisimilahi allahu akbar i b'i tigɛ embrasser i bɛ tila ka segin a kan fo siɲɛ 3 bisimilahi allahu akbar voilà o de y'a daminɛ yɔrɔ inshallah an balima silamɛw alhamdulillah ni waati na an bɛ tawafu la an bɛ alkaba la tawaful ifadɔ walima hiji tawafu k'o kɛ nin waati na alhamdulillah rabbil alamin an balima silamɛw a k'a dɔn k'a fɔ yan ye duwawu jaabi yɔrɔ de ye an tɛ ɲinɛ sanga ni waati ka sigi duwawu k'an ka jamana ye ka d'a kan yan alkaba la duwawu ka ca tawafu la dɛ nka i bɛ se duwawu min na i bɛ se k'o kɛ kan o kan fana y'i diya i bɛ se ka duwawu k'o kan bɛɛ la duwawu dɔ bɛ yen olu ye duwawu sugandilenw ye ciden b'a ani kisi nɛɛma b'a ye a y'o duwawu ninnu kɛ n'i bɛ se o la i b'olu kɛ nka n'i tɛ se o la i bɛ se duwawu o duwawu la i b'o duwawu kɛ i bɛ se ka duwawu kɛ kan o kan na i b'a k'o kan na k'i ka hamina don a kɔnɔ cogoya min na ala k'i ka hamina nɔgɔya nin soba in bonya kosɔn ya rabbi maga ye dugukolo sanuma ye o bonya kosɔn ala k'i hamina nɔgɔya an balimaw ni hamina ko bɛ anw maliɲɛnw na bi a belebelebaw y'an ka jamana ye an tɛ ɲinɛ sanga ni waati alkaba la yan nɔ ka duwawu k'an ka Mali jamana ye ya rabbi Mali ala k'a sabati Mali ala k'a banba Mali ala k'a kisi Mali gɛlɛya bɛɛ ala k'a ban ya rabbi ni maa min ko k'i ŋaniya ka jamana in tiɲɛ ala k'i daga ta ka bɔ an da la a se bɛ ala de ye maa o maa bɛ k'i ŋaniya ka ɲi jamana in ma ala k'i sankɔrɔta ala k'i jidi an balima an bɛ duwawu kɛ nin ye 2024 hiji ya rabbi yanni 2025 cɛ a ka sɔrɔ Mali gɛlɛya banna a se bɛ ala ye o i bɛ maa dɔw mankan mɛn an ka jamana tɛ kɛ fɛn ye an ka jamana bɛ kɛ tan subhanallahi an kana jamana danga man ɲi dɛ danga man ɲi an ka ŋaniya ɲumanya ta ala bɛ se ko bɛɛ la ala bɛ se ko bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ a bɛ se ka yanni san wɛrɛ hiji tɛ Mali gɛlɛya bɛ ban zɔnnu bi nasi husna zɔnnu bi nasi khayra alhamdulillah an bɛ duwawu kɛ faso ye Mali ala k'a tanga Mali ala k'a banba Mali ala k'a jidi an bɛ tawafu la an y'a fɔ aw ye tawafu ye 3 ye imuwa ta bɛ yen nɔ ni hiji ta ye laban bɛ yen n'an labɛnna k'a fɔ an bɛ taa Mali la an bɛ na au revoir di alkaba ma o ye tawafu laban ye inshallah nka maaw bɛ tawafu caman kɛ dɔw bɛ se ka 3 kɛ 4 kɛ 5 kɛ 7 8 olu ye imuwa de ye i bɛ imuwa k'i fa ye i b'a k'i ba ye i b'a k'i somɔgɔw bɛɛ ye o fana bɛ bɛn alhamdulillah o tuma ala ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka segin n'an bɛɛ ye ka taa Mali la maa minnu bɛ yen
ni ala ka kalfa minɛ u la Allahu akbar an ka maa dɔw tora yan an ka maa dɔw tora yan dɔw fatura Madina dɔw fatura Arafa an bɛ dugawu kɛ ya Rabbi ala ka hinɛ u la ala ka yafa u ma ala k'u dayɔrɔ nɛɛma an balimaw saya ye fɛn ye a ka jugu saya ma nɔgɔn dɛ ala ye saya wele ko a nɔgɔn ko alimusiba ko saya ye masiba de saya tɛ ko nɔgɔn ye nka an balimaw n'i ye silamɛ de k'e dan b'i ka silamɛya la ko e ye mumini de ye e fa nana alikaba la i ba nana alikaba la ka fatu yan walahi o ye tamasiyɛn ɲuman dɔ ye o ye jigiya ɲuman dɔ ye an tɛ siga k'o fɔ quoi ala saya ma nɔgɔn dɛ nka maa kana fatu Makan maa kana fatu Madinɛ cidenba kɛrɛfɛ walahi o ye bisigi ɲuman ye o tuma maa minnu fatura an b'a ɲini ala fɛ o fatira dugukolo min kan ala ka yafa u ma ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ insha Allahu. an balima alhamdulillah ni waati na tawafu banna tawaful ifada an y'o ban ni waati na an bɛna jogo fila seli ni waati na mɔgɔ bɛ jogo fila seli ka zamzam ji min o de filɛ ka kɛ mɔgɔw filɛ seli la ni waati na makamu Ibrahim na ka jogo fila seli alhamdulillah rabbil alamin wala ka jogo fila seli ka sɔrɔ ka taa Safa ni Marwa kɛ tawafu banna ni waati tawaful ifada sa mɔgɔw bɛ ka jogo fila seli makamu Ibrahim n'o banna bɛ sɔrɔ ka taa zamzam ji min ka sɔrɔ ka taa Safa ani Marwa la alhamdulillah rabbil alamin. Ayiwa an balima silamɛ alhamdulillah ni waati na tawafu banna n'o ye hiji tawafu ye an y'o kɛ o ban ni waati na tawaful ifada ni y'o nɔgɔyalen ye an bɛ dugawu kɛ ya Rabbi ala k'a minɛ Mali ala k'a sabati Mali ala k'a banban Mali ala k'a jidi Mali transition an tɛ ɲinɛ aw kɔ ka d'a kan docteur Mahamadu Kɔnɛ diinɛ minisiri a y'an wele ka taa fɛ a ka ministère la k'a ɲini an fɛ n'a nana ni dugukolo sɔrɔma in kan ka na ɲina sanga ni waati ka dugawu kɛ Mali transition ye Colonel Asimi Goyita ni ka jama an ye dugawu kɛ alikaba la alhamdulillah rabbil alamin o kuma ala ka dugawu bɛɛ minɛ ala ka Mali sabati ala ka Mali banban ya Rabbi ala ka Mali jidi aw ni cɛw ni baraji tawaful ifada n'o ye hiji tawafu ye nin y'o bannen an b'aw bila yan nɔ inshallahu Safa ani Marwa an bɔlen kɔfɛ alikaba la an bɛ t'o fana kɛ ka t'o fana munumunu o fana video an bɛ n'o fana yira aw la inshallah aw balimakɛ don Ibrahim Jawara ka bɔ Maka ka bɔ alikaba la wasalamu alaikum. Ayiwa Jawara an b'i fo an b'a fɔ n ko ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ min ye hiji ye ala ka tɔ bɛɛ lajɛlen ban pewu k'aw bɛɛ lajɛlen ɲuman segin an ma Amara ninnu Keyita kun bɛ yan ka se ka nin kibaruya ninnu da aw ma an b'a fɔ aw ɲɛna sɔnna k'a fɔ ko n'ala sɔnna ma wula fɛ min ye nɛgɛ kanɲɛ 18 ye n'ala ma ko wɛrɛ kɛ an b'an ka radio partenaires bɛɛ lajɛlen fo Yuwaru radio Aba maaw k'olu fo sɔgɔmada in na Santoro min ye Ture n'a ka maaw ye k'olu fo dugutigi n'o ye coordinateur ye Seydou Sangare k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ ale kɔ Maraka Samake Kurbe Jara Colonel Sidi Lamine Bamanan Ezo kɔnɔna na Thierno Umar Asi Jalo le jeune k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ka Boyina Babi fo Menagakaw fɛ yen Madame Jaba Sidibe ne ale bɛ Salakaw ka sigi la k'an b'a fana fo Colonel Assa Bajalo ministre de la santé et du développement social k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Siriman Bacili Monsieur le maire an b'a fo ka Bayiba fo mairie de district kɔnɔna na Ablaye Ɲagate Ibrahim Tunkara ani Gawusu Tarawele olu bɛ Faransikaw fɛ yen Sori Sako ka taa se Isa Konate ma ale ni Lucas Dakono olu bɛ États-Unis kaw fɛ ka fara Mohamed Lamine Kokayina kan Musa Traoré Bill le gouverneur de Oyo k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Wɔlɔfɔw fɛ yen sa an bɛ Ibrahima Sako fo ale ni Papis Jalo ka wɔlɔfɔw bɛɛ lajɛlen fo Fa Sogoba ale bɛ Senu Mason do k'an b'a fana fo Amara an t'a fɔ ko k'an bɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 comme sanjiko in b'a la sisan ale yɛrɛ ma nɔgɔn dɛ a bɛ gurubuni a ye gurubuni a y'a bila su bila yɔrɔ o ala ka wulada jira an na